Allô? Il m'a dit que ni yoro dumana ka yambo. Ne m'a fait na ngure be nyaso yoro do. Ne m'a fait na. Ya fo. Ni kadi dogenku. Akala, vas-y da. Va y donner. Allô? Vas-y dans gadi. Allô? Allô télé. Ah encore. Bois. E fana yanwa. Nga ne ma jigi demtunu na ne jigina e de la. Ne be nga warni ne la ko. Wari ni ke nga kanya feri doma. Nunu be mo wole e senka yanwa. Wa e alu. Eni zede bala ka buga jogo be chen. Ne o te keni ya ka nyana ma be ke dugu na be ko ma sebedu. Aw de ya do ni kuntan fenta nunu na. Wa ane eboa yado zeyi dia kaso beke atara tunga na tunga majala anambe kana audo mana fenta nunu na ya au kumbi joyetala ani flex sekunda ambala kawnyini kabola au na do nyami fana na ka faraka koro da ya fo en kwanga je mi tue ayo dabla ikwanga sigareti mi tue ayi sigareti mi tue amma kana nyami pour que ka se ani lakina twanga nyami Akadi. ayam batara da mini kabone kuya basi danga nyatewo yaro afara ko zeni bandi baw minu flende dugu ko ka ko dugu de bala ka barake aw senti ni asina aw be ta ka so dugu la aw kula ba basi da kana ina to bisa ba ere Pastor Shuna mino bisa ba fam. aw tina suina o aw na sinide Shuna mino. tema ka ni ga samarata mo la ngolo ata yere kalma kuma te samara ma utato e fugo ba obsega kan dugu sinia sigi nte juru ko la bi de kabri sisa nte juru ko la de juru ko ta la sadia ine termuso min kebi adanga ke ni de na foro ko dugu in kono ya boya dalen do aw minu kan aw muso de bi manamana kele la dungo do dugu kono donso kuntigi be boya ba yoro ni mi sigle fle ni be boya bi ni fana yoro me aw muso de bi manamana kele la dungo do ne ko doni farani kade yoro nye ka finyara jurute bitala de aw jurutala sa dokala ndori na kuna fe beti gurungo finta ye wani ndia ne ku yoro ere taramide se ku bo yoro kalamo ke to mana kele le dugu kono fambe pe ibi iketa fando wa itire muso ere nige fuitne nawo san joli furu I furu la kumi kama I deselendo la hal dengele muso masika wulu santani ko furu woyo wide bi mana kele la dugu ngono ko be ti se ka kan muso no iti yere nyini e fega mu fo rola ne be fega mi fo cho ebodo mina mi finyana sita na sorla e ke continue dem senterie nkumbi yere façon yere elabi chinyega kuna ga di ban foli mapi yere nyini neti kuma ife wallahi neti kuma ife aw kam malangulo ende abola sangane wati bedi wa oti jwa koro mina mi finyana ni fali taniya taybe ka nyona faldi no te ngumbi barada e kabi mineti kuma ife nti horonyi wiliga na barada ngake wiliga na barada nga nibe sola santina soro ni tire muso kono madwa mina mi finyana sita sabali ntafe kan dusu bo ha kanambla ko kebali kela de ya famia wa ni balma yate mo ba aw marawa ni balma yate numba so le tirimso taraka boni fi amina adira jigiya min kama mbala ka miri wodi la fosse sana bi ngasu ko wa yeki jije go jigiya ifasa ofa o jigiya ne go ofa
Famaza. Mun de kɛra? Ne sɔrɔ ne kɔnɔ dɛ. O kuma kɔni o t'a la, o bila. Ko mun? N'i ko kuma bila. Ne o. Famaza. Mun kɛra? Ɲɛfɔ kɛ. Ne de ye fura. Walima e de ne furu. Awɔ, ne y'a dɔn k'e de ye ne furu. Ne y'a dɔn k'e de ye ne furu, mais tɔgɔna in tɛ. O bila. Don o don i ka minɛnw cɛ. O bila. Ne de k'i ka minɛn kɛ wa ne de k'i ka sɔrɔ so kɔnɔ. Ne de da ma bɛɛ fɔ ne muso tɛ yan. Wa n t'i sɔrɔ so kɔnɔ bi, n t'i sɔrɔ so kɔnɔ. Ee Famaza. Ne tulo b'i la sa. Ne o. I bɛna taa so kɔnɔ de. Tɛ taa. Wa i bɛ taa. N dun tɛ taa. N bila ka b'i bolo. Ne de ko i bɛ taa sa. N bila ka b'i bolo. E yɛrɛ b'a fɔ ko ne ka n ka minɛnw cɛ yan. N bila ka b'i bolo. A kɛra cogo di? Mun de kɛra? Fatumata a kɛra mun de kɛra cogo di foyi ma kɛ yan a ɲininka. A yɛrɛ ɲininka kɛ. Bon nin ko ye min ye fulakɛ i b'a dɔn. Ne ni muso de bɛ kuma. Awɔ. I ti ne den ye i ti ne fu ye taa ka bɔ n ka so. Ayisa o tɛ ko Nuru. Don o don e kɔni muso ɲuman a bɛ e bolo. E b'a bugɔ wo e b'a bugɔ. Ala kama a di ne ma. Ne a t'a bugɔ ni a t'a nɛni. Aa fulakɛ sisan de y'i cɛ fɔ. Bamanankan dannen dɛ ko ni cɛ min ka kurusi jala fulakɛ dɔrɔn a bɛ bila muso de la. E na don nin dugu in na denmisɛnninw bɛ minɛ k'u bɛ kojugu k'i la ne de m'e bolo la nka sisan ne muso i ka filamusonin min bɔra fo ne muso Fatumata k'o minɛ k'o ka ɲi ne de y'o ɲuman ye k'o furu nka n'i ma bɔ n ka so kɔnɔ n b'i kunkolo tila 4 ye denmisɛnninw y'i jɛ min na ne b'o k'i la tɛmɛ i ka bɔ n ka so. Ere na. N'a fɔ i ka sabali. Mun de kɛra e bɛ mankan ci la mun kɛra? A ɲininka kɛ ya ɲininka. N buramuso mun de kɛra? A yɛrɛ ɲininka. Ne b'a fɔ a ka taa n ka fɛn ta so kɔnɔ yan. A bɛ ban ka sisan ne ka fɛn ta ne de ma furu a dusu wa. Nuru e yɛrɛ t'i cogo la fɔlɔ. E kɛra kuma min fɔ k'i yɛrɛ halaki tan tɔ. Ne ma foyi min ni ɲa fini dɔrɔn ne ka taa n ka fɛn de ta ka na. N buramuso. K'a ka fɛn ta. I cɛ min don a k'a fɔ ten. O mun fɛn ye? A b'a dɔn fɛn min n ka fɛn bɛ so kɔnɔ a k'an ka fɛn ta ka na dɔrɔn ne y'o dɔrɔn de fɔ a ɲɛna a t'an ka fɛn ta ka na. A ka ɲi n buramuso mɛ mun na kɛ fɛn sugu o sugu e ka t'o tabali taa ta i kana d'a ma. Walayi donsoba ne e bonya tɛ ne tɛ taa. Awɔ i delila e ka taa o mana kɛ fɛn min ye e ka to. Donsoba bonya donsoba de ye bambu ka na yan. Nuru n bɛna min f'i ɲɛna muso bɛ nɛgɛ la i kana foyi sisan. Muso bɛ nɛgɛ muso bɛ nɛgɛ. Fɛn in dɔnna sisan.